bi ambe tenenduna marsikalo kile mugan kononton ambalma o bisimila malakchuka don kibaru keneka bi kibara mun mambulo kada kulo kan o de jumado marsikalo kile mugan woro faso de jakulu do ko ni bora ka lanyini fransika ta ka bo mali kono kibara mun serama ulu kon ne ayire ka fo faso de jakulu mun kon be no ni o to ko le yere wulu de bu sur la rampart ale ni faso de jakulu chama wero ulu kon ni farala nyogon kan bourse de travail kon nala jumado marsikalo kile mugan woro ka lanyini ko fransi akon ga ta ka bo mali jamana kono kawla do ne ka fo marsikalo kile mugan woro o kon ni don ngere baye mali kono sabla akoni be bela jelen koni hakilla jigi kata malika yerma horoyala aleni malika demokrasi koni sorolila wala sa kanin do nyana maya sababu yala ni faso de jakulu nun koni wulika joba ke bourse de travail konnala wala sa ku ka ni songo ya yere ni faso de jakulu mo ko ni ka fola ko kabini samba fla aleni tan fla ko fransika finitigu ulu kon be demela mali kono ko ga ko tate bo ko shishite mene ko dongo do dokon ne be fara mali la kana baliya kan ko fos kontena bwala uya yere ka fo ko ni e mo ko ni wele akani deme ikungola ko ni fe konte bwala ko fo dore be fara kan ko a wajibi ya lendo ikan ko ni ika la nyini ko o tigila mo o ko ni ka takabo ika jamana kono ko ulu ko ni ka wili ka jo famba be refle ko ulu ko ni ka la nyini mu ko fransi ale ni fransi deme baga fe fe be mali kono ko ulu ko ni be ka se ka bo mali kono wala sa joga amna benin kilia o se ka segi mali kono la kana o kon fene be se ka sabati bela jelenyi kibara were mambulo kada kuluka ode jumado alibi masikalo kile mugan woro segu sirala siraba kan kasara do kon kerani ayire la ka foko mugo woro ulu bonela unina mogo tan wolonvila ulu jogina akoda fe kibara mun serama ulu kon ne ayire ka fo ko dugutaka kari surumani mun kon be ke segu sira kan ka caya ko o kari fitini nun kon do fale ko o kon ni mercedes tigi do kon ni tara do nyogona ninga ke kasarabae mogo woro ulu bonela unina wa mogo tan wolonvila ulu yere kon fene jogina mogo mun kon ni jogina deme dona ulu ma teliala katakani ulu ye segu dogotoro sobala ni o ye nyanankoro fombaye ame wakati mne ko sisan kunjanjon koni madon ni sraba kan kasaren koni sababula nga kibaro wera mana bu ko fe amuda okluka kibara wera mambulo kada okluka manja kuini ale koni be mali chamanja bulu fe jetike wale taba ulu koni e bingal ke wale ta ka ye gendarme so koni sekere sibrido marsikalo klem gan wolonvla kibara mun serama ulu koni ayire ka fa ko sibrido marsikalo kle wolonvla ko o koni kuyi dogo joye manja kuyi ko jetike wale taba koni talen fle u nyagami dogo de konna niga soroka udende ka se gendarme so koni kerefe niga soroka bingal ke wale ta ka nyeshi finitiguma o yoro ko falena ayere la ka fa ko ni wale en koni sefe ko finitigi kelen koni bonela anina ko aleni uga barake minan koni fene chaman chena ga ame wakati mne yuko sisan ama se ga don folo ni jatiga wale taban nun koni huye makele mununye ga kibara were mana bu ko fe ambo daw kluka kuna foni kunchela kibara were mambulo kada kluka ode ka keni kari doin marsikalo klem gani sheki ayire la ka fo ko coronavirus koni ma chama koni mine mali kono ka keni ni don ko felenye sabla ayire la ka fo ko coronavirus era mo bi kono to ni shekina ko mogo mugan fila ulu kene la ka buga coronavirus banala ko mogo saba fene ulu tanya la ka sababu ke coronavirus banay kawla do ne ka fo coronavirus yelen flene mogo munna ulu koni kun sigiyoro benendo kay kerengeren yala kiba ale ni nyoro kulikoro marabulu konnaw sigaso marabulu konnaw segu marabulu konna ale ni bamago sigidaw yere kon fene konnala o sababu yala coronavirus ye mogo munnu mine ulu koni jate dafala mogo ba kononton keme shegi ale ni biolon vlani kelena mogo munnu fene tayala ka sababu ke coronavirus banaye ulu koni fene dafala mogo keme saba ale ni biolon vlani konontona mogo munnu fene kenela ka bo coronavirus banala ulu fene dafala mogo ba woro keme wolonvla ale ni bishegi ndurula o sababu yala mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni kɛlen bɛ ka ɲini bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna fɛ sanuya walew bɛɛ lajɛlen ka se ka olu matarafa ale ni waleya minnu kɔni laɲininen don bɛɛ ka se ka olu kɔni fɛnɛ matarafa walasa cogoya min na an bɛ se ka kisi coronavirus bana ma cogoya min na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko coronavirus bana ko a ma taa a bɛ mali kɔnɔ hali bi ko mɔgɔw kɔni kana ɲina ka u yɛrɛ lakana an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ